tunga lafiya ka san ba filani mugan ani nani programu e ma min be no ko terrain ti bolo terrain be tunga lafiya bolo banangoroni kaw fe no terrain kelen la bela jele titre foncier di 15 sur 20 ibse ka dogo ni sara kalo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba awo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba fo san kele o konnala walma ero war keme saba ni bishege kalo tan ani shegin konnala terrain yere musakai se fa wari million nani ani wa keme ni kla terrain sara la terrain papier alebeke itai e mami fana be no ko terrain bi bolo ibe fe ka jo a musaka beti bolo yoroni kele e se ki se no tunga lafiya ka tona ni oye parie no so jo ton o mala san ba flani muwa anan to seben ulu damnena villa simple ale million muwa ani wore a ton wari ero war keme duru ani bishegi etage duplexi ale million binani ani flay a ton wari ero war keme wolonvla ani bishegi ni fe ka ito seben awole anga nega juru strala e mami fana be no ko appartement kadigi tunga lafiya na appartement ke banangoroni kaw fe no appartement songo e million muwa ani nani ibisa ale fana dogo ni sara ero war keme wolonvla ani muwa fo san nani o konnala awo san nani tunga lafiya nana tunga range ulu lafiya likama op mala anga nega juru sira ayo bamba 00223 72 18 42 47 walma 00336 41 94 03 80 tunga lafiya ka lagini femi malende munu sigleme jamana ko ka ubeka seka so kelengele soro ba maliba ali konnala tenay marsi kalo klitan sheki sam bafla ani muganani aw bismillah malik kuna foni jabarani ka bamana kan kuna foni keneka amita anga jamana ko ran fa fe gaw ko ulu fe no marsi kalo klitan woro sam bafla ani mugan saba kon nana neke kanya mugan kene sanga tan wati ko bambaga chu ulu yere kon bola ka mugu jugu ko ore kon fliga o marabulu kon nana keren keren yala u ga woron be no ni adere kon me masuria avion jugorola ayira ka fo mugu jugu ore kon fille yere kon ko fe mere kon ne ga o protection civil ulu yere kon kona ka wuli ka nyashi ke woron ma wala sa atese ka cheni ore kon du marabulu kon nana chukamna waira la ka fo were kon ko fe anga kelega chow ko olu yere fene kala ka wuli ka joke wala sabba makachi nunu olu yere fene kun keleno ku ukunda koro fa yoro fla kan lere be wuli ko amasra kadini alere kon ni marabule mi yere kon ni abi anga jamana koro fa fe keren na la ni alere kon yoro ka suru gawula kuna fo no waira ka fo anga kelega chow olu yere kon ni wuli ka joke wala saka bamba makachi chama ko were kon faka ani ka ubulla fen chama ko were fene kon ni ula alsa ala ka jamana imbaski alisa amitu anga jamana koran fa fe keren yala mena ka ko feeno ni wakati de mado ina kuna fonyo ulere kon bola ka ira ka fa ko fe mire kon to ko balo ko ore kon te kay mena ka alere kon marabulu kon nana o ogum kon nana mamnu ni ulere kon nga bara beneno balu fe ulu feril ma ulere kon meka wede ko obla fa ngati kala mo ko wala sa ube se ka deme do ma to ko na ka teni balo ko o ye mena ka du ko kon nana mena ka ko waira ka fa ko alisa ulere kon be ka balo mena ka ko ulere kon yira ka foko alisa ube ka balu were kon makono ni doko kun were kon were wuli ka joga ka takoma ka yira ka fo alisa ube kon makobe balula temi nale tokobe malien den beda me domina ina fobi o de tezuleka anana ndo malien do nga teni misi wasa ale kama koi okmala ngolodi mi bambali be e mogomina farikolo bedimi be e mogomina farikolo koni ale mogobe nina lafia anila wasadila tezuleka de be seka okiye tezuleka malien do ni lafia yorodi don koi tezuleka asan ika galombonda ika seka donga fo ko tezuleka ale koni teto ulutikele ka fo konyenga tesa nye premier wuli ka deuxième wuli ko nga deuxième kale nyejera o te tezuleka ede tezuleka premier na deuxième bela jele nyede kele tibe klaka i yere soso ala tukuni no ya soro ko premier de te deuxième e mogo be a camion fa santala sa ibrahim nyagado ale ka nega juru sira Congo atari Congo fala ni kana to suguba o konnala nega juru sira 70 06 06 61 walma 65 65 65 97 walma tukuni 72 08 19 91 tezuleka teuka lagari tezuleka teuka mandi okma sansa ika galombone da
foyi la kɛnɛya tigilamɔgɔw olu yɛrɛ kɔni bɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka sabu kɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan u y'a yira k'a fɔ bana dɔ u yɛrɛ kɔni bɛ bɔ tilema waati in fɛ ni ale bɛ wele ko rougeole o hokumu kɔnɔna na u yɛrɛ kɔni bɛna wuli ka jɔ kɛ ka campagne kɛ walasa pikiri u yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛ denmisɛnninw na denmisɛnnin minnu ni olu yɛrɛ kɔni si b'a ta san 8 la ka taa se fɔ san 14 ma o hokumu kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko baarakɛta ninnu ko olu yɛrɛ kɔni bɛ daminɛ ni ala ye marisi kalo tile 22 yira na fɔ ka taa se marisi kalo tile 28 ma. An bɛ taa kɔkan kibaru la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Irisi jamana kɔnɔna na a yirala k'a fɔ Irisi jamana ɲɛmɔgɔ kalata ni o yɛrɛ kɔni kɛla nin dɔgɔkun in na kunnafoniya olu yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye Putin ye ko ale yɛrɛ kɔni ye sebaya sɔrɔ yirala k'a fɔ ko Vladimir Putin ko ɲinɛ yɛrɛ kɔni bɛna bɛn ale yɛrɛ kɔni jamana ɲɛmɔgɔ ta ko durunna o yɛrɛ kɔni ma u ka marabolo kɔnɔna na o ka jamanadenw olu yɛrɛ kɔni bɛ ka foli ani tasi bila Vladimir Putin ye ka sabu kɛ a ka wulikajɔ ani a ka baara la u ka jamana kɔnɔna na. Kunnafoni kuncɛla an bɛ taa Senegal a yirala k'a fɔ CEDEAO ale yɛrɛ kɔni bɛ ka wulikajɔba kɛ kosɛbɛ ka sabu kɛ Senegal ka jamana ɲɛmɔgɔ kalata ni o yɛrɛ kɔni kan ka kɛ marisi kalo tile 25 nata la ko u yɛrɛ kɔni bɛ ka u jɛniyɔrɔ fiyewu la o tɛmɛnen kɔfɛ a yirala k'a fɔ Ousmane Sonko ni ale yɛrɛ ye fanga sinamatɔ ɲɛmɔgɔ ye ale n'a a concurrent ni olu yɛrɛ kɔni bilala ka bɔ fanga tigilamɔgɔw fɛ ko olu yɛrɛ fɛnɛ bɛna u kan bɔ jamana ɲɛmɔgɔ kalata o yɛrɛ kɔni nɔfɛ o hokumu kɔnɔna na a yirala k'a fɔ olu fɛlamɔgɔw o yɛrɛ kɔni kɛla olu ma nisɔndiyaba ye kosɛbɛ ni olu yɛrɛ kɔni bɛ ka wuli ka campagne labɛn yani jamana ɲɛmɔgɔ kalata in o yɛrɛ kɔni ka se. Ni ne kun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na an bɛ foli di an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan aw k'an bɛɛ sini ni Ala man ka jɔ an na.